bon suratul filu ne se ka min fɔ a ye a k'a cogo dɔn a kɛlɛ la c'est ne yɛrɛ t'a kɛ kuma bɛɛ mɔgɔ jugula mɔgɔ caman b'i fɛ baro k'i fɛ n'u taara u ka baro sigi tuma min na u bɛ tila ka fɔ caman balo de ɲini maa b'i den a kɛrɛfɛ de n'i ye suratul filu kɛ i b'o bɛɛ halaki k'o bɛɛ taa woro fɛ y'a faamuya billahi suratul filu b'a daminɛ mɔgɔ minnu na minnu bɛna ɲi je i fɛ k'a sɔrɔ u t'i fɛ i b'u halaki ka taa i bɛ alamutara k'i fa sɛbɛn sabu ne ye a surumani dɔ de d'aw ma n'o tɛ wallahi ne bolo filɛ kuranɛ ni ala cɛ ne bɛ tile kɔnɔntɔn de d'i ma a mana kɛ cogo o cogo tile kɔnɔntɔn hali n'a y'a sɔrɔ quartier ministre don wallahi billahi a bɛ taa luwanse ta quartier wɛrɛ ka yɛlɛ a bɛ taa de tile kɔnɔntɔn a bɛ taa mais ne ko min ka nɔgɔ a bɛ taa koyi nka i jugu i fɛ i ka kisi a tɔɔrɔ ma i bɛ alamutara k'i ba sɛbɛn siɲɛ kɔnɔntɔn ka lemurukun ni den kɔnɔntɔn ɲini k'a tigɛ k'a k'a la tile bɛ n da fɛ i b'a ko tile bɛ n da fɛ tile taatɔ i b'a ko ala minnu bɛ to k'o sigi k'i kɔrɔfɔ ani banajugu ni fɛn an k'a bɛ taa a bɛ diɲɛ a bɛ taa ka b'i kɔrɔ yɛrɛ de a bɛ ɲɛ ko bɛ d'a kun min bɛ kuranɛ su biɲɛ de y'ale n'a fɔra kuranɛ su biɲɛ i y'a faamu o de ye alamutara k'i fɛ waden kelen de b'a kɔnɔ o waden kelen de ye sigire o waden kelen karamɔgɔkɛ marito de don b'a tɔtɔrɔ sɛden kun yɔrɔ marito tɛ tɔtɔ sɛ o waden kelen ye marito de ye b'a k'i jugu kun ko kɔtɛ i y'a faamu wala mais min fɔ a ye ko a kana kɛ kuma bɛɛ maa jugu kɛrɛfɛmɔgɔ don n'i kɛrɛfɛmɔgɔ bɛɛ da su k'a ta i kelen bila i kelen na dɔw ko woro in k'i b'a ɲimi de wa bien i b'a ɲaga turu a b'a ɲimi ka ɲaga turu tɛ tutu fɛngɛ dɛ a i b'a bɛɛ ɲimi o tɔ bɛ jumɛn na mana ale fɛ awɔ n'a ma a tɔ y'a fɔ a ye ko n'a ma bɛɛ ɲimi n'a y'a fankelen wɔlɔ a tɔgɔ bɛ ye daminɛ na mɛ laban na donc an ye joli ta kɛ o ɲɛ na an ye nin kɛ o ɲɛ na nka laban na n jaabi ma bɔ saraka bɔbali ka baara dɔ awɔ ne fɛn dɔn a y'a kɛra a ye kelen min kɛ a kɛra maa binnu premier bilayi mina min f'i ye saraka bɔli la saraka bɔbali voilà maa binnu premier parce que y'a ye woro fankelen ɲimi a ma fankelen ɲimi i b'a f'u ye u ti da kow la quoi parce que u bɛ jɔn na ko woro o de kosɔn ne b'a fɔ a ye na nin wari ne yɛrɛ b'a kɛ siga t'a la o gɛrɛ de y'a ye parce que n'i ye woro den kelen faama nana e fɛ k'ale bɛ jɔyɔrɔ ɲini k'a fɔ k'e bɛna woro den kelen baara k'a d'a ma f'i kun ka tɛntɛrɛ ale kunna ka taa ale jan ko ka fɔlɔ misi finman ni misi bilenman ni jɛman a b'o kɛ sarakati baki finman n'a jɛman mɛtiri 70 sigiyɔrɔma 70 n'a y'o kɛ sarakati a b'a yɛrɛ ye ɲɛmɔgɔya la k'a sɔrɔ a nɔfɛ n'i m'o da o kun e k'a fɔ nani woro jɛman den kelen ko dɔnni bɛ e la k'e b'a kɛ non o t'a fɛ k'a sɔrɔ dɔnni yɔrɔ man jan ko dɔw kɔni bɛ yen olu ka gɛlɛn mais bilayi talayi sɛbɛ ko yɔrɔ man jan n bɛna min f'i ye maa min tɛ mɔriya dɔn t'a la dalu t'a la o ka tana tɛ se ka dan ka ban n'i ye nin nasi in ta kana taa ɲɛgɛn kɔnɔ kana jɛ i muso fɛ ka n'i don da ka n'i bɔ ta n'i bɛ mɔgɔw fo i k'i suuli kana don kaburu kɔnɔ kana u bɛ tama yɛrɛ dɔw fɔ e yɛrɛ si den bɛɛ i b'a dɔn i ka baara tɛ ɲɛ a tɛ dalu dɔn n'a bɛ dalu dɔn dalu dɔnna kɔni mɔgɔ ka tɛ fɛn fɛn min na ale de b'a yɛlɛma ala yɛrɛ de b'o k'a ye a b'a yɛlɛma tana don da halisa i t'i ka dalu an tɛ maa su ka kɛ alakota kan ayi mɔgɔ silamɛ kɔni n'i ye silamɛ ye min b'a to mɔgɔw bɛ bɔ alakota la i b'o sira yira o la mais dalu tana baden dalu tiɲɛ tɛ ayi non tiɲɛ tɛ ne ye dalu dɔ sɔrɔ ne yɛrɛ tɛ sɛbɛn ziri fɛ ka kɔrɔ fo bɛ siri cɛ la ko nka ko so min bɛ yen nɔ ko finɛtiri t'o la i ti don o kɔnɔ i ti taa bitigi hakɛ min kɔnɔ ne ko da finɛtiri bɛ bitigi ninnu dɔw la karamɔgɔkɛ u y'a ta dɔn fo k'a fɔ ne ko ne jɛnna nin kɔ sufɛri dɔw nana yan nɔ min ne sinna k'a don sufɛrikɛ yɛrɛ ma siyɛn karamɔgɔkɛ ha n bɛna min f'i ye dalu ɲuman fitiri b'o la n ko fitiri jigin karamɔgɔkɛ taa i ci fɛ koyi dalu ɲumanba a tanabaden man ca tanabaden ninnu bɛɛ ye kuma yɛlɛma ko dɔw de don dalutigiw bolo ka dalu t'u ka duw kɔnɔ quoi voilà fɔlɔ tana ko ninnu tun bɛ kɛ ka fɛn dɔw de kɔlɔsi ka fɛn dɔw kɔlɔsi u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u yɛrɛ b'a dɔn tiɲɛ tɛ nka u ka bɛnkanw don n'u y'o kow fɔ k'o caya mɔgɔ i bɛ ko caman kɛ i bɛna ban o ma wala a bɛ i n'a fɔ diinɛtigi bɛ na n'a ka diinɛ politiki ye ka mɔgɔw minɛ cogo min na fɔlɔ mɔgɔw fana dɔnni sira kan ka
se ka na madi kuro ka do isa ko fe mi tanani tana do fo ala nyote dan doni hakika ya ke kafiri ya ke islamé ni ya ke drop out o ba sura kera oti baga kaburu ire nte bi duire do kono ada ni ambal mangi to kan ngale kika explication don na ma ko Nabila Musa batla bo we ga mi boy o tike ne o Musa ba ko ni o to do ko bi sanu soro o chama be ne bulo mi ne bulo bi sababo ashite che ya ta ki be ne yin ni dal ngwenga wallahi billahi je tere haram mordo bi ni sigi he ati bolo de halal era tabulu aya me doroni ya fama woni Musa ba to do ya bana tani Musa ya ku yezedigi Musa ya ku yezedigi ya ko ku me wartigi ya Musa ya ku desidigi ngon nu ha doni ko bi doni chemo be ka soro nu te na folo sigire woni sigire na folo la ala fengo fenda je kono sigire do bola na folo sigire ni ikar na folo soro wallahi billahi ta'ala wi ga mi fuye ne atule mi sigile fle ngo bi saba o ka yela kuy mais wallahi billahi ne Musa bay Musa mi mene bo bere ta jamu kan ni yakata be ni pongoro oui make ay ta ci ngo no awlu te o kiya se klisi ngane klisi me dawal tene klisi ka mitla ka se ka kan ni bal mangi to kan ngale kika ay matela ma de ya faida dama mi se ka kodimi no wa kodimi kalte kacha ne accident ndo fura do le iga tana e polo tulo fe o polo jatemina o meni kaliado ibi tuluta iba fa tu bismillah kaliya bien tigi bien kaliya bien tigi afa bien tigi aba bien tigi ayaga bien ge karsala ne ya samanga bwala ni alai na kirai ko kala tulla ka mwana shenjul abo ba kala shen wolo bla nga nya fo ka wala de agin da kire ki ko kari onna nyo ono ko tere kaliya turune ila onna nyo ona ibare torba do de ni dia nya sega nya suro chen awo ibare do de ya dia nya sega nya suro chen do yo fo tu bismillah kaliya biye tigi aya akana to akana ni gere wala biye di kaliya biye tigi apa biye tigi ayaka biye turu karsala ayaka biye turu karsala ne asama nga bwana ni alai na kila yoro maraga tlero tse maraga na mi ba jete bila ko sabada na tara ngala puma na do yena ka to fanani ka ya ko ma bo de sidi ya da maraga sidi da ba maraga do ay to salam alaikum eka Kristina maraga ni la ko so mina saganga oluga puma na ko ni ma to bien de quoi ko kaliya bien tiki afa bien tiki aba bien tiki ayaka bien ge karsala ne ya samanga bwana ni ala ina kirai chendo wallahi hakika do ni ya ga kaliya to salo al kodmina al kere anga nya foka daka na ya soro shoku do titika kulun ndi placer wala ni kaliya ko ndu placer wala wala ka be so ma ba kala shin wolobla anjara nyamba mage to ganin gade ko yale klisi min mi fo ko yala be se ke mun tulu kele na klisi be se ke mun tulu kele na klisi do be olo estri do e manjai o manjane ga se ka to se ka kele na me ni estri ni yera estri a gala da fe do de be ke mo kama nga tiki yera kama o de be klisi ula ni amba bange to kan ngale ko tile bato yiri ki ko garsege le bato yiri o garsege na ke la nyu fa kacha nga dungo do ma pro se kana nga pa yoga ya fam uma go be mina aka do atulai ne morde ne ta fere kala ida ibi ni ko se da shine wa ko usula juli se kana ga usula san
Voilà, parce que moi, mamie, il faut essayer de la canapé. Ni est gagné la stamina, où je l'ai fait de saber, il domine ou là, tu l'as où je l'ai dit. Ni n'a qui vient à ça, il n'a pas eu à faire, tu comme on a connu où je l'ai dit, n'est pas tout aider. Et bien, on est dans le ward de dia, mad la cadima. La qui solo can avoir où je l'ai dit. Ah, n'a pas Dakar. Voilà, oui, il n'y a pas de chine, il y a où je l'ai dit. It is a gasan, mad la dahagam number of ye, Nasi Gary or Nasi Maki, Tayri. You remember could clip the clip to Yiri. Doku put clip flay. Yafam. We got the money. Aish. I'm the money covers the memoir de Farah. It's what I have to furniture. What do I Aristema Flanagira to the Legato Paracademy. Ya fama. Ebe akitola. Cliff la yiri. Kada madi. Yeki tato. Tuma ne kasurungwe. Manja, mabu, njemai. Ngane dona yoro yoro. On nandra re dala. Iwo kibi doma be fu itale. Billahi taala mbik maklifi. Ibi mogodo ita mogodo ka fere ga yoro la. Ha? Jama fe fi rek mano ga kes ge mo wotu mo minon shi wallahi ma fo don wala kala de met liberté de bala kaba ko bala ni fi naga ka ay ni nga surunga wala parce que ala flani nit le tara fa avec le ya fa ma nit le tara fa avec le jeni mana ni bi saka ale ke kaba ko yi ni ya sun yoro do ta tulu mo ala awa secret de bala ko ni wati na bulu sama mo de ay abulu ma ko folo parce que fo ne na ka ba pe o ka le buntu ko ani nako ma yoro no abolu la ko ya fama ni yetulu mo ala sisa ibi to kashi ni dugu jere bitabo ay bon tulu voilà on fait ci tulu le ba on fait tara ko bari te ndulu ni aywa ka ko tulu ni tulu mo ana na ko mo de fiena ye tulu mo ana na shira ni dugu jera na anya turu kile ka kuma na yole e tabo ana susu twitter ka sai ni dinkeme ne kala na tinga ne tete ka sa kema kala da na be mbolo fatika kala ne te feka ngawara da do wala yata chere la ka intala na chona ma foti twitter ka sai dinkeme ni ko kala ayro ba mbolo fa ka muso kele ka kusigi foni muso kele ka kusigi foni kusigi boroboro mebbi wal mo ga shoro ko gula mo ga sai bo detta ka kala ibi jama ule commerçant na ko mel dimo ko mo dum ko be bola ni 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 kala diga kise keme ani kusigi muso kusigi koro ka kala so ka beso so ni no sa na pa ka sa mangala ka do fulai amo ka akesa ni yake ala ere de biso ose akuma wala suru mbor no from se ka ya Pero emo la busula vena de ka be adle tare ya wala mina mi fi ni le ba to yire mi ni ngale ke aka do nyi ga adla to ko mo fo na ere sera ka adla aka ke mi wallahi mba fo ka da wallahi tani sugulu kana kwa to le busula fi itisako ibi mi se ga fo adla aha ni wasa minu ya nega ko usula yake mafila wa chele ka ba do dalan kalodu dai ce da hakika wa gele usuna no kuma no na baliya ko fanda ni amba so to kai ngali ko fen ko ari bi baraka restaurant la kwa restaurant ba bulo kwa ale fe ka jama restaurant kan mo se kan go restaurant restaurant ba bulo na fe ka jama sura kan usula yake ana usula yake kon ala sona mo ko na ta ga nyambola ngedo ki ga do kale feka do armina ha ki ga do kale feka do armina anga do kale anga do kale arme koy anga na nyone gara jamana ya arme di ameriki irisi bebe sira onye what arme la so tere ga arme ka fari nye bebe ka sira onye am bebe ka dan jiki ga jamana fly aw ya dama de wuru ta dama de ya arme di do mona mi dugo kay ala ka ka arme che bado mi di faso jaba awala aw do de ala ki ga arme che bado mi di faso jaba ala ga ko anyana nyambala ngedo ko ti ko sabe kwa ka
awo fam ne do aga dunya ke dunya ke dunya kala do solo ibo na solo kala ay nga kafe don dia nga solo ka fe nu nga fe ko ya kabe do ay kleba te be blia ama bod la ay salle nu ka kama ko tete ko so ni ko tete ko so amna ko ke ko yesi ka ta dunya kala ko ke ko yesi wani isra yaron nuna wi neni sigle ta do wallahi ngache an fe bi bona ngame me bona ngare be bona ngafun sigata ba goni no go karta bina bayo fora te so mata ma bo nu man ne wa fe na fara ko maragala bina ja fora ko zulu maragala bina ja du be ba maranga di kasura eraga aka fodi ne fodi bina bay an bina ja me bina ba ko to bali voilà awala saka amna ka bina ya ma kero ko to da nyome ko bare sisa abala me